ni ale bɛ mɔgɔ faali ma dumuni kɛ Amadu ne bɛ yamaruya di ma I ka se ka don kibaru dayɛlɛ tabarikala saga 24 o dafara nɛgɛ ɲɛ 7 sanfɛ bi sɔgɔmada in na kukura Renouveau Matin bi ye don dɔ ye kibaruyaw ka bakuruba bɛna tali kɛ ko maa dɔw y'a kanu k'a fɔ u bɛ Asimi ka fanga dafiri an ka jamana faamaw yɛrɛ y'a ɲɛfɔ mun ni mun kɛra sɔrɔ tɛgɛ dara maaw kan la wa ko bɛ cogo di sisan dani nɔ Renouveau ye ɲinini mun kan an bɛna kuma o kan aw ye bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la an y'a fɔ ten gɛlɛya dugu jɛlen Mali ani kɛrɛfɛ jamana dɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'a kɛ Mali b'a fɛ k'i jɔ a cɛ jɔyɔrɔ la a ka jamana ko la maa caman b'a fɛ k'ale bɛ ka Mali kɛ bolokɔnɔmaa ye min ye CEDEAO ka taa se diɲɛ seleke 4 ka gwɛya min bɛ o kɔni b'a fɛ ka bila anw ni jamana 5 minnu ye bɛnkan min tigɛ nɔ bila ni an ni jɛwɛrɛ cogo foyi tɛ ɲɔgɔn ye sira la politiki nasiratigɛ la o la a kɔlɔlɔ sera yen Mali ko I k'a dɔn awa ni ko minnu ma bɔ segin ka kɛ kow kan Mali y'i senbɔ kow la pewu I k'a dɔn G5 Sahel la an bɛna kuma o kan bi sɔgɔma da in na n'o bɔra yen fana an ɲɛ b'a la k'a fɔ tile 2 in na kiri nasiratigɛ la maa minɛw kɔni bɛ sen na min ye k'a dɔn Segu Tunkara n'u k'a ma politologue de New York très très urgent ale kɔni fana bɛ finitigilakaw ka gun kan kunungo wula fɛ min ye dongabɔ dɔw tun bɛ sen na ko waasa a ka se ka sɔrɔna don kanabilaliw ka kɛ nka ɲɛma sɔrɔ a kow la sabula maa caman wɛrɛw bɛ ka taa plainte don hali bi n'a ka bi Segu ale juguya la an bɛna kuma o kan bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la n'o bɔra yen fana k'aw ladɔnniya k'a fɔ procureur mun bɛ communiqué la olu ni page dɔ bɛ bɔlɔlɔ kan n'o ye Mali jolidenw n'u k'a ma MJD kuma ka gɔnlenw ni ɲɔgɔn cɛ parquet bɛ sɛbɛnni kɛ min ye dɔw bɛ bɔ ka kuma an bɛ mun da ko la I k'a dɔn kow bɛ tɛmɛ sira min na an bɛna kuma o kan bi sɔgɔmada in na an ka don kibaru ale kɔnɔna la seko ani dɔnko an bɛ taa somasokaw fɛ yen min ye jɛkulu min ɲɛsinnen don somaso n'a nɔkandugu yiriwa ma olu bɛ jɛ ka laadala festival kɛ a baaraw n'u donna minisiri caman bɛ kɛnɛ kan ka se CNT maaw n'an ka jamana faama caman lakanabaaw b'a la k'a ko dala kɔlɔsi marikacɛdaw min ye jɛkulu ɲɛmaa ye kow bɛ cogo di somaso baaraw dayɛlɛli Umaru Koyita ale kɛra an ka ciden ye kɛnɛ kan a bɛna kuma an ye bi sɔgɔmada in na ka bɔ somasokaw olu fɛ yen nɔ foro daminɛ ye wa bɔ ye bi kunnafoni foro nin y'a bɔ kɛlen ye k'a co ko aw y'a tɔ tora k'aw sigi k'a makɔnɔ sɔɔni an bɛna don kibaru kɔnɔna la waati min na kunungo nɛgɛ kaɲa 20 waati su fɛ malidenw sigilen don k'a dɔn Mali ka 20h n'o ye jamana yɛrɛ cogoya la kibaruya ba mun bɛna fɔ a kɔnɔ maaw balila ni fɛn min kɔni ye o ye colonel Abdoulaye Mayiga ale kɔni ni a ka tenue complet n'a ka galon kɔni bɛ ɲaɲa alu kɛrɛfɛ a nana bataki kala bataki min kɛra balinankoba ye malidenw na min bɛ tali kɛ ko I k'a dɔn k'a daminɛ nin kalo in tile 11 ka taa bila tile 12 la nin joakun yɛrɛ tɛmɛnen kɔnɔna la ko maa dɔw kɔni bɛ yen n'o ye finitigilaka minnu bɛ yen ni sɔmi kɛra u fɛ k'a jira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka se ka I k'a dɔn fanga dafiri min y'an ka jamana finitigilakaw kɔni ye u ye u da se I k'a dɔn o kibaruya in ma kibaruya min kɔni kɛra balinako ye maliden caman na sabula maa caman ka jatela da sumusumu kɔnɔ olu ko Mali bɛ yɔrɔ min na bi ko k'a fɔ ko maaw bɛ sɔrɔ k'a fɔ k'u bɛna furancɛrɔ fanga fana keleku tuguni k'o fana ye gɛlɛyaba ye nka an ka bataki min bɛ yen n'o bɔra ka bi an ka jamana faamaw yɛrɛ kɔni fɛ u bɛ tali kɛ k'a fɔ ko sɔrɔdasi dɔw finitigilaka dɔw bɛ yen ka taa se maaw ma minnu kɔkɔrɔ donnen don ni wali jamana maa wɛrɛw ye I k'a dɔn k'olu kɔni tɛgɛ tara nin baara in de la hali ni y'a sɔrɔ u ma taa ɲɛfɛ u ka ŋaniyaw na k'a sabu kɛ an ka finitigilaka minnu ko an bɛ faso kɔ an bɛ sa faso ye olu kɔni ka cɛsiri n'u ka kekuya ani baara dɔni fɛɛrɛ min b'u bolo k'olu sera ka dankari maa ninnu na k'u ta u tɛgɛ ma joona o ko kɔni nasiratigɛ la Renouveau ye wulikajɔ minnu kɛ hali ni y'a sɔrɔ kibaruya ba t'a la ka di ko in kan ka kɛ ni ani a cogoyaw kɔni ye an ye kibaruya mun sɔrɔ sura k'a fɔ ko tɛgɛ dara maa 7 k'a ko kɔnɔna na minnu cɛ ma CNT maa 1 b'a la ka taa se jalatigi muso dɔ kɔni fana ma olu ye kibaruya kun fɔlɔ ye an ye minnu sɔrɔ fɔlɔ sura ni bi cɛ bi sɔgɔmada in na bɛna kɛ don ye don min na n'an bɛna kibaruya sɛbɛkɔrɔ ɲɛɲini k'a dɔn tubabu b'a fɔ min ma ko les implications jɔn ni jɔn sen bɛ nin na surunyana ani yɔrɔ janna min bɛ se ka o kibaruyaw sɔrɔ k'a di aw ma ladiriya kɔnɔ cogoya min na nka an bɛ donni min na I ko bi an kɔni ye kibaruya kun fɔlɔ fana sɔrɔ b'a jira k'a fɔ maa dɔw bɛ yen minnu furukulen don kosɛbɛ minnu yɛrɛ fana bɛ yen natabaya ani maa fɛ fanga ka kɛ anw bolo waasa an bɛ se k'a k'an sago ni dɔgɔ ye o maa dɔw kɔni bɛ yen siga kɛlen don olu caman fana na ko in jukɔrɔla na nka
jamana lakanaba minnu be olu bɛ baara la bonya ani karama ani i k'a dɔn jamana ka sariya taacogo batoli baaraw la ko b'a la ka kɛ o kɔnɔna la o kuma ni ala sɔnna bi tile kɔnɔ ni kibaruya kura minnu sɔrɔla sisan dani nɔ Renouveau ka don kibaru bɛna wuli ka jɔ kɛ wa sini sɔgɔma yɛrɛ fana Renouveau matin ka jɛkulu fana bɛ a ka sɔgɔbɛliw daminɛ laada la ka se ka kibaruyaw di aw ma ladiriya o kɔnɔna la min bɛ tali kɛ jamana faamaw la n'o ye colonel Asimi Goita n'a ka jɛw olu kɔni ka baara tɛ ka fiɲɛ bila o la sabula u b'a la k'u ka agendaw baaraw kɛ a ɲɛkisɛni kan u ye jamanadenw hakili sigi k'a fɔ ko in kɔni ko a tɛ sirama yɔrɔ lɔ bilen sabula ko finitigi la k'i ka jɔnjɔn minnu bɛ jamana kɔkɔrɔ ko olu kɔni ye u cɛ jɔyɔrɔ la wa ko sɛgɛsɛgɛliw ni maaw jateminɛli bɛna fanga bonya don ka bɔ la ani jamana yɛrɛ ni jamana wɛrɛ minnu bɛ dancɛbɔ kɛ janto bɛna kɛ baaraw la sɛgɛsɛgɛliw bɛna kɛ maaw ka don ka bɔtaw cogoyaw la an bɛ waati min na i ko sisan nin ye kuma la belebelew ye fɔlɔ an ye minnu sɔrɔ bi sɔgɔmada in na Renouveau matin kɔnɔna la ale min ye tile yɛrɛ kibaruya taacogo lanbanba ye ka ɲɛsin aw minnu ye filɛbaw ani lamɛnbaw ye n'an bɔra o hukumu kelen kɔnɔna la an y'a fɔ ten tɔ min bɛ tali kɛ Seku Tunkara n'u k'a ma politologue ale kɔni fana ka ko maa caman min yɛrɛ ɲininka a bɛ gun jumɛn na o kuma a bɛ gun min kan o ye k'a dɔn Seku Tunkara tun bɛ baro kuma dɔ la Peace FM la o kuma kɔni senfɛ kabi a bɔra ye finitigilakaw y'u ka jɔnjɔlimaniw kɛ ka taa wele bila a ma ka na ni a ye kan 1 kɔnɔ n'o ye gendarmew ye kɔni ka tora olu ka bolo kan fini lakana ni sariya tigilamɔgɔw kɔni ka bolo kan a ye su 3 yɛrɛ kɛ olu ka bolo kan nin waati in na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kun ye fɛn kelen min ye k'a fɔ ko jamana finitigilakaw b'a la ka jagoya kɛ ka ɲɛsin Seku Tunkara ma an ye kibaruya mun sɔrɔ ani o cɛ ka jan ka kɛ ni Seku Tunkara k'a to wali jamana kan waati caman u bɛ vidéo kɛ u ka vidéo kɔni kɔnɔna la maa caman bɛ yen bi minnu y'a jira k'a fɔ dankarila olu la i k'a dɔn Seku Tunkara fɛ kuma dɔw la vidéo kɔnɔ minnu ye dɔw tɛ tiɲɛ ye olu ka jate la dɔw yɛrɛ fɛ dɔw ye jɔyama ye dɔw fɛ burujali don o kuma ko sariya jamana kɔnɔ ni maa kɔni ye kumaw ta ka da i la bɛɛ da kan jango bɔlɔlɔw sanfɛ ko a ka kan a tigi ka wele a ka dalu di a la n'i y'a sɔrɔ dalu fana tɛ a bolo a ye maa minnu cuacan ani a ye i k'a dɔn k'a fɔ kuma fɔ minnu ma ni olu yɛrɛ fɛ ko tiɲɛ tɛ ka se ka olu bila u ka hakɛ jɔnjɔn kɔnɔna la kɔni nasaratigɛ la k'a dɔn k'a fɔ Seku ka ko kumaba ɲini ka gɛlɛya o de senfɛ maa caman yɛrɛ bɛ olu ye ja caman fili bɔlɔlɔw kan kabi kunu ja minnu bɛ tali kɛ Seku Tunkara ka kuma kɔrɔw la kuma minnu dɔw yɛrɛ la a bɛ finitigilaka minnu ye fanga dafiri a bɛ mafiyali kɛ ka ɲɛsin olu ma a bɛ kuma gɛlɛn caman fɔ ka ɲɛsin olu ma ka fara olu kan an y'a ye kunungo maa caman bɛ minnu ye malidenw ye olu fana taara plainte don Seku juguya la i b'a ye k'a fɔ hali jamana ma yafa ko dɔw la particuliers yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye an hadamadenw ye kuma an mana plainte don min ye sariya bɛ bɛɛ yamaruya bɛɛ ka hakɛ ka ɲini ka d'i ma kiiri tigilamɔgɔ ani lakanabaw fɛ kuma wulikajɔ dɔw tun bɛ sen na kunun Seku Tunkara masurunyanabaw fɛ waasa a bɛ se ka sorona don yafa k'a kɛ a ma cogo min na nka plainte dɔw fanga bonyana kunungo ko bɛ o danga kɔni na min bɛ tali kɛ kibaruya minnu mana bɔ a la bi wulada in na yɛrɛwolo debut tɔ maa mun bɛ yen ni a n'olu garalen ɲɔgɔn na tile 2 in na meeting kɔfɛ sabula an y'a ye k'a fɔ ani Adama Ben le cerveau u ye yafaw ɲini ɲɔgɔn fɛ o y'a sɔrɔ o kɛlen don k'a dɔn kasa kɛ ɲɔgɔn kan kosɛbɛ bɔlɔlɔ siraw fɛla la olu fana ko k'u bɛna barodalasigi dɔ kɛ bi wulada in na u bɛna kuma a ka minɛli olu fana bɛ min dɔn a la o n'a kɛ sababu ye maa caman ka kibaruya wɛrɛw sɔrɔ ka fara ninnu olu o kana na ni an bɔra o yɔrɔ ninnu fana na an b'a ye k'a fɔ i k'a dɔn maa minnu bɛ yen ni olu ye bɔlɔlɔ matarafaba ye caman bɛ yen bi minnu bɛ ka nɛniw kɛ minnu yɛrɛ fana bɛ i k'a dɔn u ka kunnafoniw di dɔw ko dalu b'u bolo dɔw yɛrɛ ko dalu t'u bolo nka a mana kɛ fɛn o fɛn ye kibaruya dicogo kɔni ciyalen don Mali la bɛɛ b'a la k'i seko kɛ an bɛ min fɔ maa kana maa nɛni bɛɛ k'a to bɛɛ k'i ka kibaruya di a di cogo la page min mana min fɔ e tɛna se k'a fɔ k'o ta tɛ tiɲɛ ye sabula ale ka dalu bɛ ale fana de bolo min ye nka kiiri mana min wele don min dalu jɔnjɔn mana kɛ min bolo ye o n'a ka dalu di maa o maa bɛ ka kibaruya di bi an b'u bɛɛ cɛsiri k'u la ɲagari ko i k'a dɔn bɛɛ ka wuli ka dɔ kɛ dɔ ye o bɛ kɛ sababu ye jamana a bɛ se ka sen sɔrɔ cogoya min na ni an bɔra yen nɔ min bɛ tali kɛ
Mali ka jamana ɲɛmaa fɔlɔfɔlɔ n'o bɛ tali kɛ Modibo Keita la ale kɔni fatuli ye san caman sɔrɔ sa san min yɛrɛ kɔnɔna la jamana faamaw b'a kanu ka se ka tasibila kɛ ni ka ɲɛsin a ma o kɛnɛ dɔ sigira an ka jamana in kɔnɔna la min yɛrɛ ɲɛmaaya tun bɛ Colonel Assimi Goïta bolo ale mun yɛrɛ y'a kanu ka se ka min ye yirifeere ta k'o kɛ tasibila ye waati don min tun bɛ dusukun kamikami kosɛbɛ an ka kibaruya ɲininaw Lolomadi Bate ale tun bɛ a kɛnɛ kan na mun bɔra a ko la ani Colonel Assimi ye min fɔ an k'a lajɛ. Mali hymne national dalen kɔfɛ fanfare mɔgɔw fɛ yen camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye Colonel Assimi Goïta ye a taar'i jɔ président Modibo Kaburu kunna ka taa fleur bila yen ka tasiba bila président Modibo Keita ye camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye Assimi Goïta ye a y'a yira jamanadenw bɛɛ la ko bɛɛ lajɛlen ka hakilila tigɛ Mali lakana fo ka taa se Mali minɛko ɲuman ma. Tasibila kɛ président Modibo Keita ye Mali jamana kuntigi fɔlɔ ye président Modibo Keita an ka mɔgɔw olu de kɛlɛ kɛ kun ka to Mali jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ ani président Modibo Keita mɔgɔ minnu don a jikun jalen don jamana tɔw ka fara ɲɔgɔn kan n'an ma kuma unité africaine mun b'a to farafinna jamana caman bɛ fara ɲɔgɔn kan mun b'a to an bɛ se ka kan kelen fɔ an ka jamana bɔ nɔgɔ la ka kan bi an kana tasibila ka ye ka ye an bɛ foli bila maliyɛn bɛɛ la n'u ka cɛsiri depuis transition dɛmɛ la o ka transition kɔkɔrɔma don o foli bila la ani k'a fɔ maliyɛn bɛɛ na transition fana bɛ o kɛlɛ kelen kɛ mun b'a to jamana ka a ka hɔrɔnya kɛlɛ a ka dignité u bɛ lakana cogo min na n'u b'a to jamana basigi fana bɛ lakana cogo min na. Ka foliba bila gouvernement ye ka sababu kɛ u ka dɛmɛ ye président Modibo Keita somɔgɔw u ye welewele bila Mali gouvernement ma k'u ka Modibo bila Modibo ka minɛn kɔnɔna na. Min b'an jɛ bonya dɔ b'an jɛ n y'o de fɔ an tɛ sanu fɛ an tɛ wari fɛ an bɛ bonya de fɛ bonya président caman tɛmɛna Mali kɔnɔ yan a m'a fɔ mɔgɔ ma hɛrɛ k'an ye dɛ mais mɔgɔ yanni i ka fɛn di mɔgɔ ma a bonya i y'a mɛn dɛ olu si m'u sen ta don kelen ka na ni musokɔrɔba in lajɛ ne bɛ nin ka bonya de nɔfɛ ne bɛ nin ka bonya de nɔfɛ awɔ Modibo k'a ka wale ɲuman dɔn a dɔnna dɛ k'a fɔ k'a ma dɔn a dɔnna dɛ belebeleba kɛra a la. Ka kɛɲɛ ni Modibo ka saya san 45 ye a ka du ye kuranɛkalan fɛnɛ kɛ walasa a nɛɛma bɛ se ka jigin président Modibo kan. Lolomadi Bate Renouveau don kibaru kɔnɔna la kunungo min ye i k'a dɔn dugu jɛra ni k'a min ye kunungo o tun ye k'a fɔ Mali y'a kanu k'a fosi ka bɔ G5 Sahel kɔnɔ G5 Sahel yɛrɛ ye mun ye G5 Sahel sigira cogo di hakili la anw kan ka kibaruya dɔw kan ka tɛmɛ maa caman kan a ma sɔrɔla k'a fɔ min bɛ tali kɛ bamanciya ɲɔ ɲana waati dɔ la jamana mun ni jamanaw ka kungow ye kelen ye n'u ka gwɛlɛyaw ani dɛnkɛrɛnɛ min b'u kan n'olu ye kelen ye olu de ye hakili jagabɔ kɛ ka se k'a dɔn k'a fɔ an bɛ se ka mun kɛ waasa an ka se ka jɛkulu sigi an ka se ka dankari bamanciw la o jatew y'a yira k'a fɔ ja jamanaw ni cɛncɛn jamana kana na Mali ale ni Mauritanie Tchad Burkina Faso ani Niger olu de kɔni bɛ kɔlɔ kelen kɔnɔ o de kɛra sababu ye hakili jagabɔ la sigikafɔ kɛra ko ka se ka jɛkulu sigi waasa u ka bɛnbɛn bɛɛ kɛ bamanciw ka colo bɛ se ka ban pewu i k'a dɔn an ka nin ja jamana duuru kɔni dancɛ bɔdaw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na o de kɛra sababu ye ka na jɛkulu ye an ko min ma G5 Sahel nka baara ninnu bɛ sigi waati min na min ye badabada Faransi olu y'a kanu k'a fɔ u bɛ n'u sen don a ko la k'u bɛna i k'a dɔn G5 kɔkɔrɔ don musaka ko nasaratigɛ la ni maa min bɛ dɔ kalama la i b'a ye k'a fɔ G5 Sahel a jamana sɔrɔdasiw yɛrɛ dama bi munumunu salo kɛ jamana ninnu kɔnɔ Mali sɔrɔdasiw dɔw bɛ taa Mauritanie dɔw bɛ taa Niger G5 cadre kɔnɔ wa sɔrɔdasi dɔw yɛrɛ fana bɛna Mali la musaka dɔw bilalen don a kama sɔrɔdasi minnu mana mission sɔrɔ olu bɛ se ka musaka sɔrɔ waasa ka se ka lakana kɛ ni jamana duuru ni ɲɔgɔn cɛ nka ko danna juguya walew nana bila a la kosɛbɛ i n'a fɔ an ye kibaruya mun sɔrɔ ka bɔ jamana faamaw yɔrɔ sabula a ka ca kalo 3 ye an da sera ma k'a fɔ min ye Mahamati Debi Itno ale kɔni dɛsɛlen don ka na a jamana ɲɛmaaya a dulɔkiba ta k'a di Assimi ma a dun ma sɔrɔla k'a fɔ sariyaw tun ye fɛn min fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ o ye k'a fɔ ni jamana min ye san 1 kɛ o ka san 1 kɔfɛ a bɛ di jamana wɛrɛ ma o kuma ko in bɛ folon jamana duuru ninnu jamana faamaw ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ ni fangandafiri min kɛra Mali la o kɔni ye o fana danna kɛ danna juguya wale ka taa don G5 Sahel la sariya foyi tɛ G5 kɔnɔ anw ka ɲinini na min b'a yira k'a fɔ ko
i k'a dɔn awa CEDEAO ka ɲakili mun bɛ ani k'a dɔn diɲɛ seleke naani ka kuma minnu bɛ bi n'o kan ka don G5 kɔnɔ sabula G5 bɛ n'a fɔ sigiɲɔgɔnma 3 aw farala ɲɔgɔn kan walima sigiɲɔgɔnma 5 k'aw ka gɛlɛyaw lajɛ o kuma ka se ka taa a ye Idriss Déby denkɛ Tchad ale masakɛ ka jamanakuntigiya banna nka ka se ka G5 ɲɛmɔgɔya di Mali ma olu dɛsɛra o la i k'a dɔn kolokolo co a ma sɔrɔla k'a fɔ san o san CFA wari miliyɔn hakɛ dɔ bɛ yen o bɛ sara G5 Sahel a jamanaw fɛ cotisation na jatew yɛrɛ fana y'a jira k'a fɔ cotisation na Mali yɛrɛ bɛ ɲɛfɛ fana ka tɛmɛ jamana caman kan min ye a cotisation sarali la sabula min ye CFA wari miliyɔn 400 o de kan ka sara san o san a jamana den kelen-kelen bɛɛ fɛ olu ye cotisation ye mun b'a to a ciw ni a sɔrɔdasi saraw ni a ko tɔw olu bɛ ɲɛnabɔ Mali bɛ ka cotisation sara nka Mali ni hakɛ min ka kan o b'a la ka kumaniya Mali ma kuma jamanakuntigi Asimi ale ye batakiw cilen yɛrɛ fana kɔfɛ ale bi taama minɛ sisi ma bɔ dɔ bolo jalen bɛ a jamana faamaw k'a la k'a fɔ ko Mali kana bila a ka minɛ kɔnɔ Mali fana ko i k'a dɔn ni dugutaa ma bɔ doni minnu sirilen don olu ka foni ni ka sigi yɛkɛw Mali ye i sen n'i bolo ko ka bɔ a ko la pewu a ko la belebele de ye o ye min bɛ tali kɛ an ka jamana maa minnu bɛ yen n'olu ye fanga kanubaw ye olu caman y'u ka nisɔndiya yira wale in na nka min ye cadre des partis politiques olu fana ko n'i y'a sɔrɔ kow ma kɛ o kɛcogo la olu fɛ ko nin bɛna kɛ sababu ye ka dɔ bɔ bamanciya kɛlɛli wale ko ka segin kɔ dɔɔnin kɛ o la u ye min fɔ an k'a lajɛ. G5 président n'a sera i kɔrɔ a bɛ d'i ma n'a sera i kɔrɔ a bɛ d'i ma mais a kalo 3 filɛ nin ye a y'i muɲu k'i muɲu muɲu dan t'o ye kalo 3 i sigilen bɛ k'u kɔnɔ o m'a jaabi hali ka sɛgɛ da ka k'a la o y'a jumɛn ye donc i b'a sɔrɔ ko wɛrɛ ba G5 ko in na anw ta hɛrɛ tɛ min na ou bien anw tɛ min kalama n'o de don ni kɔmɔko de don anw bɛ bɔ a la kɛ u yɛrɛ k'u ka kɔmɔ sɔn u yɛrɛ ye u k'u ka kɔmɔko k'u yɛrɛ ye anw sen t'a la tun a tɛ fosi tiɲɛ anw ye a t'an ka kɛlɛkɛcogo yɛlɛmɛ a t'an ka fosi yɛlɛmɛ ala barika la. n'a fɔra ko an bɔra G5 Sahel la a bɛ na ni gɛlɛya ye an bolo gɛlɛya minnu don k'a fɔ ko ka hakilinaw falen ni surasiw ni renseignements ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko ka banbaciw fana gɛn ka n'a n'u gɛnna ka don farancɛ jamana tɔw la u bɛ se ka c'est-à-dire ka jɛ k'a kɛlɛ donc n'o bɛɛ tɛ se ka kɛ n'a fɔra an bɔra an kelen bɛ to an dama ma an dun b'a dɔn frontière bɛ cogo min na Afrique kɔnɔna na a ka gɛlɛn jamana kelen tɛ se donc n'a fɔra an bɔra a kɔnɔ nin condition in na bon est-ce que sécurité de an ka sécurité est-ce que garantie b'an bolo wa mun garantie de b'an bolo k'a fɔ ko an bɛ se ka ninnu kɛlɛ an kelen bɛ se k'u kɛlɛ a dun fɔra k'an kelen tɛ se k'u kɛlɛ a tɛ y'a fɔ G5 Sahel ma na ten a nana hakilina dɔ de la an bolo ni nin ko bɛna kɛ an k'a ta ni hakili ye an kana ta ni dusu ye ka kow kɛ parce que n'i y'a ye mɔgɔw b'a fɛ ka an mabɔ an yɛrɛ mabɔ kan an étouffé an fana kana sɔn o ma maintenant autorité ye min fɔ u ka gafe kɔnɔna na k'a fɔ ko Mali de tun kan ka a ɲɛmaya ta Tchad kɛlen bɛ k'i ban mais Tchad y'i ban je pense que Tchad man kan k'i ban parce que o yɔrɔ de la an b'a fɔ an kɔni an politicien an ko an man ka autorité kɔ o yɔrɔ de la k'a fɔ ni u ka hakɛ bɛɛ ka hakɛ ka di i yɛrɛ ma n'o tɛ Tchad ni Mali an ka hakili jaka bɔ k'a fɔ Tchadiens nana Mali la ka kɛlɛ kɛ Tchadiens caman sara ni ma filɛ même président min bɛ yen a tun bɛ kɛlɛ fa a banana an ka territoire kan donc je pense que o wagati an ka miiri o la fana parce que ni ko kɛra i kana ɲinɛ kunna ko dɛ kunun bɛ yen ni bi bɛ yen kunun fana bɛ yen donc je pense que an ka lajɛ an dun kan ka fɔ k'an b'a ɲɔngiri yan fɔlɔ mais k'a fɔ an bɔra o de kɛra an bolo gɛlɛya ye. Saga 43 u bɛ Gawokaw fɛ yen Général Musa Traoré Gawokaw ka gouverneur marabolo maa ɲɛma don ale ka denbaya la nin waati in na waati kelen bɛ san colonel Ousmane Sangare ale fana n'a jɛw ka jateminɛ na fɔ ka se Katikaw ka préfet 3 ninnu bɛɛ ye jɛmukan in kanubagaba fɔ ma ko des fidèles téléspectateurs an ka foli b'u ye Saga a n'a ka waati ni donna fɛn o fɛn ka bureau kɔnɔ ni baara ma bilen wagati min na i b'u bɛɛ ye u bɛ kibaruyaw lajɛ renouveau ale sababu la an ka foli b'u ye kow ni ce u ka kanu na min bɛ tali kɛ minnu sɔrɔla bi sɔgɔmada in na fɔlɔ Fanta Tumota o ye nin ye.
nana o tiɲini ye halisa kunnafoni tɔ caman de bɛ kɔfɛ ka na nka an b'a bɔ ɲɔgɔn da fɛ an bɛ taa sori fan fɛ ni sanga kofɔlen in na tuma min na sanga ye 44 sɔrɔ sirabaw bɛ lahala jumɛn kɔnɔna la taa ni ka segin yɛrɛ bɛ hukumu jumɛn kɔnɔna la bi sɔgɔmada in na sira kamara i b'a lajɛ naani sori sera ka ɲɔgɔn lasɔrɔ